Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت في شرفي لا لجبو أم يوفوك ولين مندون كدل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناكا كشنا كبركة ألك جدي كوشاياننا وكلنا بلا جلنكا واجلو كنا كان مغا مولا الدنيا كافو an karamɔgɔ Sheikh Alhaji Buna Nyank ale min ka soma yɛlɛma bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra san 2019 avril kalo tile 12 ni ka suturaliw kɛ ka bɛn avril kalo tile 14 ma dimanche don ɲuman na sirifew ka rawda la dantigɛli kuma caman de lasera ka fara seereyakanw kan Alhaji Buna Nyank a ka ɲɛnamaya kɛcogo la a soma surun bɛ o la a diinɛ baarakɛɲɔgɔn b'o la fo ka taa se jamiyatu ansarudin ɲɛmɔgɔyasow ma sigida tɛmɛnenw na an bɔra ka caman yiraw la a la nin sigida in na aw bɛna sɔrɔli kɛ baara in tɔ la inshallah an ka jɛ ka baara ninnu seereya ɲɔgɔn fɛ anta minhum alladhina yasbiruna ala musibatin an ka kuma labanw na an b'an kanto an ɲɔngirilen an kunbere kan an majiginen alakira ba ka kuma lajarabiw la belebele ko bi saraw la belebele de fo lajarabi min y'an karamɔgɔ sɔrɔ lajarabi do a kuli man nɔgɔ lajarabi do min kolo ka giri li qawli sadiqil karim inna allaha ma'a sabirina tigi n'o ye ala ye a ka kumakan na ala faralen do sabali jɔnw kan anta minhum alladhina yasbiruna ala almusiba an karamɔgɔ Aseyid Sharif Usman Madani Haidara ko abi o cɛw la minnu bi sabali ka masibaw k'a ku ala kama anta hafidu Mustafa anta shajaratul ilahiyya iza kana samaa musiba wa anta ardun liqabilihi Sharif Usman Madani Haidara wala kira modendu ala yɛrɛ ka yirishun do yirishun min ala yɛrɛ de y'a turu cogo la yiri min bi ko bɛɛ ku ala ka diinɛ in sira kan ale de do ni sankolo kɛra masiba ye k'a jigi ale bi kɛ dugukolo ye k'a lajarabi bɛɛ kunbɛn ni sankolo kɛra masiba jigin yɔrɔ ye an karamɔgɔ Aseyid Sharif Usman Madani Haidara ale bi kɛ dugukolo ye k'a sanji kisɛ bɛɛ minɛ kelen kelen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la dawama ala al-makhluq ma kana al-jalil jamilun an bɔra ala yɔrɔ an bi segi danfɛn ti dumɛ wa ni kotigi ye min kɛ o de ka ɲi lawlaka ya habibi wa habibillah wa rasulih la fasada al-kull li ajalika lam yafsudu shay'a an karamɔgɔ an kanubaga ani an fa ani ala kanubaga ani ala kira kanubaga n'ale kun tɛ saba sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna ale kama foyi ma tiɲɛ ala ye lajarabi min ɲɛsin ma ala de b'a dɔn a kɛra kun min na saya ye fɛn ye a ka kunna surtout funɛnkɛ saya
surtout jigila saya surtout mɔgɔ min a ka ɲɛnɛmaya kɛra kɛcogo min na o dogolen tɛ o de la shayiru dɔ bɛ ale ko ten a ko innal manuna hiya sabil faman yakun lam yantahijuhu birahlihi faka an qad o saya ale de ye sira ye walima yɛlɛyɛlɛfɛn n'i ma yɛlɛ a sira kan bi k'i bi yɛlɛ sini i ma yɛlɛ a yɛlɛnkafɛn kan bi o sini b'i yɛlɛ تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء وسوى الموت بين الخلق تره فكلهم رهاء للفناء ولا دي كبو على دي قرطة مساي على دي كلينيانا نتولي كي نيوغويا كي دامبين بني نيوغونچه سيالا katla ka hadma din garanti ke bani fa kullu bakin fasayubuki wa kullu na'in sayun'a adama din shukashila o shukashila udondola ere tabina kashi shukuna funi dila o shukuna funi dila ko don dɔ la e yɛrɛ ta kunnafoni bɛna di o tuma na i b'a ye saya fura o de ye baara ɲuman kɛ ye ani ala dɔn ani sirifo kanu ala ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di an karamɔgɔ in ma Elhaj Bunaɲang shayiru dɔ bɛ ale ko ten أكو كل ابن عنسى وإن طالت سلامته لابد يوما عن الأحباب مبسول وكل حي سوى القهار كالكنا يوما على آلة حتباء محمول musoyi denwo de bangi ko sigatala ika ñenamaya kundala man na jenya cogo cogo o do dola ini kan ñogon mina fara o foyi tina toyi fo ala ɲɛda i bena ɲu cɛw kamankun na ka t'i da i dayɔrɔ la i n'i ka wale wale ɲuman o de ye saya fura ye an karamɔgɔ in a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ depuis don min na n'a ye baya kɛ ka don an sɔrɔ la fo bi ni ɲɛtaga tɛ anw fɛ yen ani diɲɛ kɔnɔ segin kɔ tɛ cɛ de don min jan kun b'a ka hɔrɔnya na a ma fila fɔ sirifo kanu na a ma fila fɔ a yɛrɛ dili la nin diinɛ in na an karamɔgɔ dusumani na a ma fila kɛ fo a ye ala jaabi sacogo in ma nɔgɔ nka mɔgɔ caman b'a ɲini o t'a sɔrɔ an b'a deli ala fɛ yarabi ala k'a kaburu fɛrɛ ala ka saya kɛ a ma lafiya ye innal jadidain iza ma istawlaya ala jadidin adnayahu lil bila kura fila n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kura kelen na kura fila in o de bi kura kelen in digi fo k'a kɔrɔ walima k'a ban kullu imri'in musbihun fi ahlihi wal mawtu adna min shirakin alihi adamaden kelen o kelen bi dugu jɛ ko i k'a dɔn saya ka surun i la ka tɛmɛ i ka sabara sen fila kan la kuma laban na an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ in ye yarabi ala ka kaburu fɛrɛ ala ka saya kɛ a ma lafiya ye wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wala an bɛ ala fo ala min y'an lajarabi an bɛ ala tanu saya ale de ye fɛn ye ale bi nadi wa a tɛ se ka kunbɛn waleysatil mushkila fil maut siga bi fɛn bɛɛ la fo ale الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل
saya bina chungana na don tala na kuma tala na wati tala baraw magazin anu keshu o kaburi la ara al maut yasbiqu al maut shay'un يغص الموت ذا الغنى والفقير فالمرء لا يسبقه في القبر إلا عمله قال نيبه سيالا ابي بلان غونونا اتي بانفنكو سيا كو ابي بلان غونونا بلان تشوكو كيلندلا ngamo ka baraw anu ka jijaw anu ka chesiru wode bi saya balan cugo fali adama din o foyti bismillah iga kaburu kono fona kiri ka baray ire bara minke o baray ko de bi bismillah kaburu kono adama din kan nyene maya abe bamunani kasange de che shayru do be alekoti ولدتك أمك باكيا مستسركا والناس حولك يضحكون سرورا فحرص لنفسك أن تكون إذا باكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا أكو هذا الدين إبي بانغي دومي كويني كشبنا ديني كشبنا منهم باقرو ولوبي يله وكشين كودي كايرا ñenemaya kwa kakala ñenemaya kakala nga tigila mogoy ale ere de bi chesri ki jija faharis li nafsika an takuna idha baqu fi yawmi mautika dahikan masrura kuma kela ñenemaya kono mogo min bi kuma mogo min bi waleke ni bangina kana jiye kono kwere de bi jija ki chesri kake ala mogoy kake dine chey kake dine musoy kake ala donay kake shirifu ka kalandinyi ki chesri domina ibina boya ni mogo kashira ko duin e ka yele sabu o ba soro yeyeta minye o be bla ka yele faharis li nafsika an takuna idha baqu fi yawmi mautika dahikan masrura domina ibi sumayelema ni mogo bi kashi o doina ere min tagara ko e ka yele o don ni keli ye ki placier ala bulo aljina kono an karamogo yin cheminum bi kula ale ba tetila aka nyenema yin amma ke nyenema ya dogolenyi mogo do bi kella seli kelay la seli jogo tiyila ale ya lase a jogo yera Allah a jogo yera Allah ani mogo majje fiyew akani nyenama yin kono kibise ka jogo fwala jogo min bil la seli kelal la kushi akan nyenama yappe amake aya yere di alama kaka nyenema di alama qadumin labbe bidu kala jabi chugula du fana kono dumi ni o jabi chugo inga di bey ngala ta di bema ali ala jabi chugo mina abi wasake saya ale de fenye dron nan nan nyenema bita الموت موت ضد الحياة والحياة هي تعلق الروح بالبدن إلى أجل محدود سيادي توي نالي ردنا واجب جو بنينا ما يكتا فلاي نيوغن سنادي ni saya manna o koray nyenema yabbi ni saya nana nyenema yabbi jo bunyeti ola doniti ola ala donti ola
saya yɛrɛ lokadi n'i y'a kɔrɔ lajɛ i bɛ siran di sabu saya de ye ɲɛnɛmaya sina ye ɲɛnɛmaya o de ye ka ni dulon farikolotigi la ka mission dɔ d'i ma ko nin kɛ waati kɔnɔ waati dɔ de b'i bolo n'o dafara i ka mission in bi ban mission min dira an karamɔgɔ in ma a y'a kɛ fo k'a wasa a y'a yɛrɛ di a ka waati kɔnɔ ka n'o to yen diɲɛ bɛ wuli minnu tɛ tunu a ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa ala zalika fal maut huwa nazu ruhu min al badani aw al maut huwa inidam al hayati allati arafaha al insan akwa bo cogo de la ni ya mɛ saya ko ni boli do farikolo la walima ɲɛnɛmaya daɲani maya yɛrɛ ɲɛnɛmaya dɔnnen do ni min ye saya yɛrɛ o danfɛn do ala ye min da k'a bila والموت مخلوق خلقه الله تعالى بقدرته لقوله تعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا سيأخذ دانفين مي ale de bi balo danfɛn tɔw la wa ale latigɛra de yasa k'an lajarabi jɔnni b'a ka baara ɲɛ o de la shayiru dɔ bɛ ale ko ten ko minnu banna ko an k'a dɔn saya ye olu de ban walmautu afna man mada walmautu yafna man baka minnu banna saya de ye olu ban minnu yɛrɛ biya ko saya bɛna olu fana ban ama alhimamu ma'aduka fama idaduka wa fi lahadi makiluka fama kiluka ko saya ye an ka layidu ye i ka labɛn kɛra jumɛn ye ni k'a ɲɛsigi min y'a ɲɛsigi an filɛ o cɛba dɔ ka kɛnɛ kan min y'a ɲɛsigi an filɛ o belebele dɔ ka kɛnɛ kan funenge n'a jogo a n'a ka ala dɔn a n'a ka sirifo kanu an filɛ o dɔ de ka kɛnɛ kan nin kan ka anw waju anw minnu ye funengɛniw ye nin kan ka an ladi anw minnu ye funengɛniw ye nin kan ka dusu don mɔgɔ kɔnɔ k'i cɛsiri diinɛ in k'i seko kɛ a la saya y'an ka layidu ye i ye mun kɛ k'a labɛn wa bil mashibi inzaruka fama inzaruka o sijɛ ye bagabagalan ye e yɛrɛ ye mun kɛ k'i yɛrɛ bagabaga wa fi lahadi makiluka fama kiluka kaburu ye sabatiyɔrɔ ye e yɛrɛ ye mun kɛ min b'a to i bɛ sabati a kɔnɔ min b'a to i kaburu bi kɛ alijinɛ nakɔforo ye i ye mun kɛ o kama i ye cɛsiri jumɛn kɛ o kama i ye wulikajɔ jumɛn kɛ o kama ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ɲinɛnen ala kɔ aya gafilan walmautu bilqurbi yatraw ahammaka mar'a fi marifika yamraw e mɔgɔ ɲinɛnen e min ɲinɛna ala kɔ k'i k'a dɔn saya ka surun i la a bɛ cun i kan ka sɔrɔ hami foyi tɛ e la jɛlen nɔgɔlen k'a fara ɲɔgɔn kan ka se k'o dun n'ala ye mɔgɔ min kisi o ma k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ala ka diinɛ k'a lase k'i cɛsiri diinɛ in laseli la an karamɔgɔ min dalen filɛ an ɲɛ kɔrɔ don tɛmɛna o don in na ka wuli ka jɔ ani diinɛ in dɛmɛni yira sendanya kɔnɔ dɛsɛ kɔnɔ a tun bɛ wajulu kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan a ye dugu kɔnɔ a kɛnɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ale yɛrɛ de bi tagama a sen na a ka bere b'a bolo
aka kalandenw bi tuba kɔ ka bɔ Kayiba ka tagama ka taa Kayindi u sen na ka taa wajulu kɛ u sen na ka tila ka segi u sen na kalanden musomanw olu bilasira ka bilasira yɔrɔw la ale yɛrɛ ka taa ka so o la n'an sera nin kɛnɛ in kan ale dara nin kɛnɛ in kan nin dacogo in na bonya dacogo in na wasa dacogo in na an dusu bi yigiyigi nga an jigi ka ɲi n'a ka wale a bɔli an cɛla o b'an deku nga a ye min kɛ nin diinɛ in na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a kaburu fɛrɛ ala ka saya k'a ma lafiya ye sen bɔra jɔyɔrɔ min na a ka bon a wo fali ma nɔgɔ an b'a deli ala fɛ yarabi ala k'a n'a kaburu fɛrɛ ala kira bonya kama kuranɛ barika kama sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam al-jamaw. وما شهدنا إلا بما علمنا أنفهم وفهم بها أين يمكن أن يلا أمام مغسي دلا أن يرجعي اسمه مدان حيدر على دي باسر على درون دي باسر دي بيبيتي أي فهم وفهم بيك كبيلين بي بونا أبا أمسو أديوم أدغنم أكوركو أكا كبيلة buna kama ala kama kira kama ani dinen kama buna bata Usman Madan Haidar fi lumina afati ne da ya fai akoni ma ba Abdullah ga ko ni ala ka jondo nyonye mba fe kan yere dama dina siral mba fe ka tuwala ka Haruna ba Musa mba fe kata am ben sarila nta fe ka foske ni man ordu mundiya ngo buna masha Allah yeni munke yeni sura kabiren kono tarabiya an wula ko do sura ni ba fe kata ni tuwini shirifina shirifu de do ala kira ka bon sondo woni karan yati nyon yesrala anate fosir nyomoriye ni te sirifu olu nyonte kera ka bon sondo awani yamari ta ke karandenye ke jonye ke fembe ke comme golo parce que tarbiya yo defo na yi fongo fenfe shika kanada aba iba alako ibe kirako ibe ambe ko anyi yamari alhamdulillah atara yakiti an wasalembo o la kosbe an wasalembo bunula bula kera an ka kabila su cenya akira lole akara fembe alhamdulillah ya dinen korata atura shirif madanela amanim sawla shirif madani alaka dili ka sa fembe ka dili na ala fe mun di maka bam fende se ka bosi fay alaka dili mo se ka bo ala mun dama ala di adam mbe kuma la sunya be ba fe ka kuma tile kala yara am fungo fendon an sadu dini mo alaka besara alaka besara che fara musuka dimsin fara mo korbaka aw simatoto aw dalim alla aw dalim kirla aw dalim ka murila muride shifurdu kira bonsono aw ambe fungo fun fawye be ka do fara chesirka buna bana me buna mabba buna musu sabaga bulu del segin babulu chemon musmo alhamdulillah abbe kalfalim alama kalfalim kirama
akal falembe Shérif Madana Haydara akal falembe aw ansaru dine be mo masha Allah am fana buna ka joro na arana kera sona mo be munumba afa harsa munun tuntule be buna la kashe Usman Madana Haydara ma ulubi una be nyon fe sufrat lek akadu wawte binde Usman Madana kun fayakun qawlukum arato de jama na yi miri muna ala yake gaba na yi miri muna dron ala ka jon dobe ala de ku ye mais mo to se ko don ala kilen ko ni yi miri muna ala ka diyanya ala ba beke kasuru ne mafo alhamdulillah ambe duwa ni nafi ambe duwa ni nafi su farat leka aba akakara de mun bana noye bunaye amba aldili aka duwa ka ya harbi ka do fara ka duwa ka jigi bunaye jigi alaye buna jigi kray buna jigi haye aya jigi takadak awa aya daf ma nyate nere nyadu fo kabri kono aka kala dangana ayota kala buna ka arsagate muko aya wo mutimat oye pala fonde Madane wa nyemoru chamanya anya karendewnya na nyoko manchade ka keka karendem fe ka seni ndegrela amancha aya akanu kuma aya deun kanu sugomina buna na deun amma da fara cuce aya dende aya ka karandenye akeraf uma fara ni saya mau mun fara uma fara ambe duwa ni nafe aka duwa ka ambe ka duwa buna ka kabila be su fara tileka akana nyina anko anti nyina ko awa alaka hina buna ye alaka hina alaka ya fakaya alaka fara jonko ne luga alaka kama ya rabbal alamin awa ansaru dinan yare bunyana karama kama ansaru din aw kara ansaru din wa antum ansaru din aw ye dina dema bagade an yare nya bara depuis mo saba foka ke mo million akatani milliard mo gagné tara yororo dina be alaminuna alhamdulillah tinyade do ningalan tunde sabse afunna mena me tinyade do asa dina ba aw yeddo fara dina de ngayka inshallah murim ambulo sirfu de don mo nyimande do ambe do aw ni na fe su fara tileka ya rabbi Allah alhamdulillah kuma ambana sunya ya ambe Madana Haydara fo ambaka fami be fo musuna dew anaka karandum be ala sabu الذي لا يحمد على مكروه سواه كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل شيء هالك إلا وجهه كل نفس زائقة الموت إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بعدين كمان نمسما أنكرم غبا شريف عثمان مدان حيدرا أني كرم غو توفيون فمي كان كونيا
mali diinɛ tɔn fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan anw agence tɔgɔ la association Sekin de bɛ hiji baara piloté nin waati la kumana min na n'an ye kibaruya mɛn an si tɛ yen ka maa segin ala ma ne ni hakili b'a la an ka juma laban hiji baaraw la salon ne ni Buna ani Ali ani Isa ani Kulubali Sharifula Deleke bɛɛ an jɛra ka tilela dun ɲɔgɔn fɛ anw ka hiji baara kɔnɔ a tun kɛra mɔgɔ ye min tɛ frontière t'a la a tɛ agence woloma ça suffit que problème ka sɔrɔ yen ni mɔgɔ damadɔ ninnu i b'a sɔrɔ an bɛ ligne kelen na ɲɔgɔn fɛ wolomani t'a la ne ka agence ye nin ye Mali hijiden dɔrɔn de b'an ɲɛfɛ Buna an ma foyi y'a la ni yɛlɛ ani nisɔndiya ani ka adamadenw bɛrɛ an mana an ye yɔrɔ yɔrɔ uhibbuka lillah an fana b'a fɔ ahabbaka Allahu allazi ja'alaka tuhibbana n'i kanu ala kama an fana b'a fɔ ala k'i kanu ala min y'i bila ka an kanu ala kama kɔnɔnajɛ kun don mɔgɔ sabalilen kun don mɔgɔ muɲunen kun don jama baarakɛla kun don diinɛ in tun ka d'a ye a sigilen a jɔlen a dalen n'i y'a ye n'a ka kɔlɔsi t'a bolo a ten turulen don an bɔtɔ juma na tapi min kun dan b'a kan na ne ye tapi in ta n ko nin t'i nin yɔrɔ ye bilen ne na seli nin ka Bamako jaja an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ de sisan donc an bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi Mali agence bɛɛ tɔgɔ la an b'an ka nisɔngoya de jira i n'a fɔ ala kɛra ko nisɔngoya bɛ kɛ cogo min na tumana min na n'a denkɛ Ibrahim fatura n y'o de fɔ an fa n'an ka karamɔgɔkɛ ye innal ayna la tadma wa innal qalba la tahzan wa la naqulu illa ma yurdillah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an fɛn o fɛn filɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan waati bɛna nin kunkolo kelen tɛ ye dugukolo sanfɛ Buna y'an kɔn de an b'a kɔ donc an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ ani Buna ka denbaya ani mɔgɔ buranakaw a taw bɛ minnu kunna minnu ta b'a kun anw Mali agence bɛɛ tɔgɔ la bi an yafalen don Buna ma ala ka yafa an n'a ma a y'an ka kiti min ala ka nɔgɔya ye an n'a bɛ taa jɛ min na ala ka nɔgɔya ya rabbi ala k'an n'a fara ala kɛra ka jamakulu kan jamakulu saniyalen min nana ka n'a bila sira ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen sara ala kɛra ye min fɔ janaja la ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma ko n'i selila i balima kan ka taa da dayɔrɔ la Allahu taala bɛ qiratani d'i ma sahabaw y'a ɲininka ko qiratani ye jumɛn ye ko misla jabalil Uhud nin kɛnɛ in kuma ka gɛlɛn an ma kɔnɔ an bɛ yafa ɲini ni fɛn bɔra la min ni sababa tɛ kelen ye o ye sitanɛ ni an yɛrɛ kun nɔ ye ni fɛn sɔrɔla la min ye sababa ye o diyara ale Allahu taala ye sirifkɛ ala ka n'a sara hɛrɛ la a ye min kɛ kanu na a n'a kanubaga ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn a laban ye nin de Seydina Usman Seydina Umar Seydina Ali Seydina Abubakar o ni ciden ka kanu tigɛra nin tigɛcogow de la o tuma na ya rabbi ala ka kanu ninnu timɛ alijinɛ kɔnɔ an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan n balima tɔw minnu bɛ k'an kɔnpanye n'o ye k'a ni fiye kɔnɔ ye an bɛɛ bɛ yan Mali agence tɔgɔ de la o tuma na a ye duwawu kan an ye Buna ye fajuwa min bila n'o y'a place ye ala ka tabaga teliman di o la ala ka barika don kulu ninnu na ala ka hijidenw bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma Mali hijiden bɛɛ ka duwawu bi yan hali a ka tawafu kɛtɔ a bɛ ka duwawu min kɛ bamanankan na nin shahada ninnu bɛɛ lajɛlen ye mun ye bɔdaw de don kiyama man akthara thawada qawmin fa huwa minhum ciden ko te sallallahu alaihi wasallam ni ye kulu wo kulu jama caya i y'o dɔ de ye ni yɛrɛ hiji kɛnɛ kɔnɔ ka jama caya arafa kɛnɛw kɔnɔ i y'o fana dɔ ye ala ka yafa ma ala ka nɛngu sabati ya rabbi ala ka sigiyɔrɔ bɛ alijinɛ kan hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi muhammadin ka tɛmɛ an filɛ ɲɛ dantigɛli minnu kɛra mikoro la communication non verbal ale bi faamuya min bɛ sɔrɔ a la hakilitigiw bolo o ka bon ka tɛmɛ dantigɛli mun n'an b'a fɔ la mikoro la nka kuma dakurunya fila minnu fana bɛ fɔ o ye dɔw fana niyɔrɔ ye olu b'o faamuya ten an bɛ kuma surunya ni ka duwawu kɛ an badenkɛ ɲɛ a n'an jɛɲɔgɔn a n'an kanuɲɔgɔn Elaji Bunaɲang k'a fɔ ala ka yen kɛ a ka lafiya yɔrɔ ye bada kunnadiya ala k'o da n'a ma a y'an kɔnkiri minɛ ala k'a nɔgɔya ye an bɛɛ n'a bɛ tabi jɛ min na ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don ma kɔnɔ n'o tɛ ni kɛnɛ ɲɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ka kɛnɛ ale de ta ye ko in bɛɛ lajɛlen
an filɛ lamaga fɛn fɛn kɛla an b'o lamaga bɛɛ lajɛlen kɛla ale de kosɔn. Ba ni ci fɔra an ye k'an to Kayi juma seli bannen kɔfɛ ni balimaw sigilen an ye ɲɔgɔn ɲininka ne ko n ko tiɲɛ na n ko ko ye mun ta ye an b'o de lamɛn an bɛ an karamɔgɔ de wele an b'a lamɛn ani bunaw ka dencɛ fɔlɔ u kɔrɔkɛ ba mun b'u ka faya jɔyɔrɔ la u fila bɛɛ bɛ Bamakɔ n'u sigira n'u bɛnna mun na an b'o de kɛ. N'o tɛ ni ne de ɲininkali tun bɛ kɛ ne bolo de ni Ala tun ye somayɛlɛma k'an to Kayi n bɛ ɲininkali kɛ yala an ka na n'a ye yan wala u b'an yamari an k'a don yen nɔ. N'o tɛ k'a to k'a kɛra Bamakɔ ne yɛrɛ kelen kelen ni yɛrɛ kun na ne tɛ ɲininkali yɛrɛ kɛ ka tugu ni b'a dɔn a kan ka kɛ cogo. Nka tɔ sa ni a fɔra ko fɛn bɛɛ y'i ta ye i kana bɛɛ ta. Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ se ka seereya mun kɛ bunana k'a fɔ Ala y'a sugandi k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ maaw ye maa minnu hadamaden minnu Ala ka melekiyaw n kan tɛ hadamaden tɔw ma dɛ Ala ka melekiyaw ani Ala ka jinɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen u ni maa minnu mana bɛn u bɛ lɔ u ye garidebu de la f'u ka tɛmɛ. A diyara Ala ye ka buna kɛ o maa dɔw de a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka tuguni a sabatilen don Ala kira ka kumakanw na innal malaikata latada'u ajnihataha lishabi alladhi laysat bihi sabwa. O kuma Ala ye kamalen minnu sugandi u ka denmisɛnniya kɔnɔ a cɛman n'a musoman kabini don min u baliguyara u ma jɛngɛ u ma fɔ Ala ka sira kɔ hali don kelen melekiyaw yɛrɛ bɛ maloya olu ma n'u bɛnna yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ garidebu bila u ye hadamadenw ko tɛ. Buna ye o maa dɔw ye. Filanan mun b'a la o ye kalanden fɛn fɛn ni Ala y'i dɛmɛ ka se karamɔgɔ ɲuman ma ka karandenya ni karamɔgɔya dɔn k'a labato e ye duna hɛra ni lahara hɛra bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Ala ye buna kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ o kalanden ɲuman dɔ ye. Kalanden mun y'a karamɔgɔ dɔn ka karamɔgɔya dɔn k'a labato ka tuguni karamɔgɔw ko ka hakika kumaw kɔnɔ ko kalanden ka jasilenya dan ka kɛ e karamɔgɔ de b'a f'i ye nin kɛ i bɛ sɔrɔ k'a kɛ a b'a fɔ nin bila i b'a bila. N'o tɛ n'i ma kɛ kalanden jasilen ye e b'a dɔn de nin de ka di karamɔgɔ ye i b'a kɛ kabini a ma kuma e b'a dɔn nin man d'a ye i b'a dabila. Dɔ y'a fɔ kuma kɔnɔ yan sisan ko hali n'a karamɔgɔ b'a fɛ ka daji bɔ o y'a sɔrɔ a b'a kalama a gɛrɛla a la Ala y'o d'a ma an b'o seereya ye. Kuma laban mun bɛ yen nɔ o ye fure dɔw bɛ yen kibaruyaw b'a la ko ni jama sera hakɛ dɔ la kɔnɔ salila la k'a bɛ kɛ kunnadi ye. Nka fure dɔw bɛ yen minnu ni jama mun salila o la jama ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ kunnadiya olu kosɔn. Anw jigiya ka bon Ala ye olu buna ye olu fure dɔ ye Ala bara Ala k'o sabati. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. An bɛ foli kɛ jama bɛɛ la. An bɛ mɔgɔ min ka kɛnɛ kan n'o ye Buna Ɲangi ye. Anw de garisɛgɛ jara a ka tournée laban de kɛra anw fɛ yen. Ala sɔnna ressortissants minnu bɛ Kayi san o san u bɛ karamɔgɔ dɔ labɛn k'a bila ka taa tournée kɛ an ka section na. Ala ye ɲinanta garisɛgɛ de di ale ma. A ye su 10 de kɛ anw fɛ yen. A su 10 bɛɛ la min kɛra no o tun ma kɛ o de tun bɛ sɔn ka bali anw na parce que a ye su 10 min kɛ a y'a su 10 bɛɛ kɛ silamɛw ani danfɛnw ani jɔn bɛɛ la dili la ko don dɔ sanga t'a la an kana yɔrɔ janyana an bɛna sa. Sabu n'i y'a jateminɛ a ye su 10 min kɛ a su 10 kelen kelen bɛɛ la a ma wajuli sigi ka wuli fɔ a kumana jɔnw fɛ ko an bɛna sa. Ala sɔnna a ma lafiya la kɛnɛya la a ye wajuli in kɛ ka tournée in kɛ k'a kuncɛ k'a ban. An ka ustazi dɔ bɛ yen n'o ye Sikanɛ a n'o de ye tournée kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ moto la a ɲɛfɛ n'a bɛ dumuni kɛ a tɛ dumuni kɛ ni o tɛ n'a bɛ baro kɛ n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'i sarangana de kɛ o ye. Ala sɔnna a ma alamisa don fajiri selilen kɔfɛ a ye karamɔgɔkɛ in bɛn ɲɔgɔnya k'a fɔ ani an karamɔgɔ Seri Usumani Madani Hadara kan ka taa tɔgɔma dɔ la a sigalen don a ka mobili fɛ
a bɛna mobili révision kɛ walasa a ka se ka tɔgɔma in kɛ ani layidu dɔ b'a bolo ka taa mpɛsoba ka taa tournée kɛ ala sɔnna ma anw ni a farala nin faracogo de la ka kɔn o ɲɛ buna a ye siɲɛ 4 ɲɔgɔnna de kɛ anw fɛ wajuli la a bɛɛ la fayida don yanni ka bɔ kuma na komi jama ka ca nin tournée senfɛ buna a ye wajuli kɛ baayakɛla mɔgɔ min sɔrɔla o ye mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 46 ala sɔnna ma jumadon a ka wajuli saya wajuli girinya a bonya kama ansarumuso dɔw n'o ye jɔn dɔw taara Kolokani a comité la muso 2 u siranni buna ka saya wajuli ɲɛ u taara k'u bi don tɔn na baaya kɔfɛ k'u bi don tɔn na u taara sɔrɔ comité yɛrɛ de bi ka buna ka saya kibaruya lase o la an bɛ dugawu kɛ buna ye buna an y'a dɔn tigitigi ani ala cɛ ka ɲi an b'a ɲini a fɛ ala ka yafa bina ma an minnu jɔra ka janaja kɛnɛ kan an y'a ɲini ala fɛ ala k'a k'a kama ala ka yafa an yɛrɛw ma k'an bɛɛ kunna diya k'an laban ɲɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa salamu ala rasulillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aw bɛɛ salamu alaikum kuma ma nɔgɔn bi dɛ nka wajibi ye dɔɔni fɔli ye o sayi baro ye min fɔ kɛnɛ y'a yɛrɛ waju kɛnɛ y'a yɛrɛ yira an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ buna la ala ka yafa k'a ma an bɛ dugawu kɛ a seyidi sherif usman marena haidara ye ka dugawu kɛ ala k'a kun bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala k'a kun a la an jigi b'a kan a bɛ kun a la ɲɛji ye hinɛ de ye buna y'an kɔnde an b'a nɔfɛ a rasulu sallallahu alaihi wasallam seyidina bukari ye hijira k'a nɔfɛ ka bɔ maka ka taa madinɛ o de y'a to a dalen b'a kɛrɛfɛ madinɛ bi buna ɲangi hijira la haidara nɔfɛ diinɛ kɔnɔ sirifiya kɔnɔ k'a k'a fa ye haidara yɛrɛ y'a k'a a den ye hijira dafara a nana da don mana sirifila kaburudonba kɔnɔna la layidu dafara silamɛ ala ka layidu dafa an bɛɛ ye funankɛni min don an b'a ɲɔgɔn nata ala k'a di an ma ala kana jɔyɔrɔ langoloya a furumusow ala ka sigi nɔgɔya u bolo a denw ala ka barika d'u la o kɔfɛ haidara ka fami bɛɛ ka foli bɛ ne da kɔnɔ jara ko ten ko fami bɛɛ ka foli bɛ fa fatura nka u m'a dɔn bi kɔni u y'a dɔn fa ntanyana k'u bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ buna la dugawu den don silamɛ don denw fɛnɛ ko k'u balimakɛ de tagara bi jama bɛɛ ka dugawu k'u ye ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma silamɛw bi kuma ma nɔgɔ an bolo dɛ an bɛ bɔ kuma la yan bɛɛ ni ce yɛrɛ ansari cɛ ni muso bɛɛ ni ce seydi sherif usman marena haidara n'ala ye mɔgɔ bugɔ i b'i sɔgɔ tugu ala la ala k'a n'i wasa i ni ce i yɛrɛ kunu ani bi ani sini wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ora silamɛw an b'aw bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'o ye ala ka kisi ni ala ka nɛɛma ni ala ka barika ala k'o jidi anw bɛɛ lajɛlen kan an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a seyid sherif usman marena haidara an b'a fo ka barika la ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o di a n'a bɔnnaw ma k'an karamɔgɔw fo danti foli min na leader bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan ijma bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan bi an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo farafinna fankelen bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi an balimakɛ ka suturali la an b'an karamɔgɔ fo ka buna fo danti foli min na ka dugawu k'a ye ala ka hinɛ na ala ka yafa ma buna an tɛ se ka foyi fɔ bi kuma ka gɛlɛn ma bi tiɲɛ yɛrɛ la ni wajibi tɛ an tɛ kuma kɛnɛ kan bi an degunnen don fo ka se a dan na ka d'a kan buna an b'a fɔ dɔrɔn a ye layiru min ta an karamɔgɔ ye an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ko anw b'a seereya buna ye layiru min ta i ye a y'a dafa a ko a b'i dɛmɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ a ni n'a ka nafolo an b'a seereya bura a sara kan buna farafinna yɔrɔ si tɛ yen buna ma taa yɔrɔ min na ka taa sen jɔ yen ka wajulu kɛ n'a ɲin'a fɛ n'a ma taa ka taa sen jɔ ka wajulu kɛ anw b'a seereya bura tuma dɔ a bɛ yɛlɛ moto le kɔfɛ hali mobili tɛ se ka taa yɔrɔ min a bɛ yɛlɛ moto kɔfɛ ni mobili tɛ se ka taa a bɛ yɛlɛ aw kɔfɛ moto kan ka taa wajulu kɛ yen a bilara baara o baara la nin sira nin kan a y'a bɛɛ kɛ fo ka se a dan na an b'a ɲini ala fɛ a ye ɲuman minnu kɛ ala k'o dɔn a ye ala k'o minɛ a ye ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala ka layɔrɔ suma tɔnden bɛɛ ko k'a ka foli fɔ diɲɛ fan bɛɛ ko ka foli kɛ an karamɔgɔ la ka yafa ɲini an karamɔgɔ fɛ ka ɲini an karamɔgɔ fɛ a ka dugawu k'a ye ka fɔ an karamɔgɔ ye dɔrɔn
a kana siga dɛ bɛɛ de b'a kɔ ni jamana 30 ni kɔ de bɛɛ de bɛ an karamɔgɔ kɔ su ani tile an ni an n'an ka nafolo karamɔgɔ an t'i janfa karamɔgɔ ye dusu kana kasi ni ti foyi ye an bɛ Buna somɔgɔw fo ka dugawu k'u ye ala bɛ kabila bɛɛ to yen fɛn min kama mɔgɔ min kama Buna y'o dɔ le ala bɛ hinɛ jamana bɛɛ la mɔgɔ min kama Buna y'o dɔ le an bɛ seereya k'a fɔ Buna a ye baara kɛ a ni n'a ka nafolo ala yɛrɛ jati kama an b'o dɔn an ka sigi bɛɛ lajɛlen na a bɛ bureau international la ale ye karamɔgɔ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye ansar karamɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana 37 nin na Buna le y'a bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye Buna a ma san 40 dafa ten nka Buna y'o ɲɛmɔgɔya kɛ Buna ye baara min kɛ hali i bɛ se ka san 1000 bali i t'a baara tilankɛ ɲɔgɔn kɛ an b'an karamɔgɔ le fo ni bonya bɛɛ bɛ se an karamɔgɔ ma ale min y'an lamɔ nin sira ninnu kan an b'an karamɔgɔ fo k'a ɲin'a fɛ a ka sabari karamɔgɔ n'ala sɔnna a bɛ ɲɛ an b'i kɔ ni n'an ka nafolo an n'an bɔnna bɛɛ k'i ala ka diinɛ dɛmɛ i b'a fɛ a ka kɛ cogo min fo k'a sama ka se o yɔrɔ la k'a fɔ an balimakɛ ye Sekama Tijani o k'u dusu suma anw bɛ yen an bɔnnaw bɛ yen ni ala sɔnna a ma an b'aw nɔfɛ k'ala ka diinɛ dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo fo ka taa sama fo ka taa se ala karama nɛɛma ni kisi b'a ma ni ala sɔnna a ma an b'a ɲini ala fɛ Mali ala ka ɲɛ suma ala ka bɛn don a kɔnɔ Burkina degun caman bɛ yen ala ka degun bɛɛ wuli diɲɛ bɛɛ degun bɛ yen bi ala ka bɛɛ wuli ala ka bɛn sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala ka hɛrɛ caman k'an ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a sen ta ka na yan ala ka bɛɛ sara ka alijinɛ ye ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma an ka karamɔgɔ caman bɛ yen an tɛna don tɔgɔ fɔli la nka an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an balakaw fo sirifilakaw ani ce ani baraji a ye Buna minɛ i n'a fɔ k'a minɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ woloden kan a ti tɛmɛ nin kan cogo si la a sara b'a la bolo dɔrɔn ala k'aw sara ni hɛrɛ ye ala k'aw sara ni hɛrɛ ye an karamɔgɔ ala k'i sara ni hɛrɛ ye ala ka si d'i ma ka kɛnɛya d'i ma ka lafiya d'i ma ala k'i mɛn an kɔrɔ ala ka hɛrɛ caman k'an ye a ka to bi nin kan sɔli ala rasulil karim alhamdulillah arabu b'a fɔ ten ko ma fa'ala hul jalil fa huwa jalil ni ala ye min kɛ ka ban a banna an nisɔndiyalen don parce que ni mɔgɔ bɔra tɔɔrɔ la ka taa hɛrɛ la i bɛ nisɔndiya Bunaɲangi saya ma cun a kan mais sani an ka tɛmɛ n'o bɛɛ ye an bɛ Kayikaw fo kabini fatuli in kɛra Kayikaw ye carré de jɔ aller retour 3000 nɔgɔya dan bɛɛ lajɛlen la mais o n'a ta bɛɛ u ye mɔgɔ tɔw de lasegin sinon Kayi bɛɛ tun bɛ na yan Muktar n'a y'a sɔrɔ layidu tɛ o kɔfɛ tuguni an karamɔgɔ Usman Sɛrifu Mandela Hayidara an sigilen bɛ salon kɔnɔ baro la o don a ko araba don fatuli fɔra ɲɛna et puis a dayɔrɔ kan ka jira mɔgɔ i bɛ mɔgɔ dɔ kanu mais i ti fatu a bolo a y'an karamɔgɔ kanu k'a yɛrɛ d'a ma an bɛ ko bɛɛ tɛ to ala ma dɔrɔn n'o tɛ Ɲangi ɲɔgɔnna sɔrɔli ma nɔgɔ ka an karamɔgɔ Hayidara kanu k'a faamu ka k'a ɲɛ ye ka k'a sen ye ka k'a bolo ye ka k'a dakɔnɔnɛ ye o ka dɔgɔ kuma an tɛ se ka kuma jan kɛ quoi ne bɛ ɲɔngiri yan dɔrɔn k'aw bɛɛ fɔ k'aw bɛɛ barikada k'a fɔ diɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn ala ye a wele a ye ala jaabi parce que u ye alakira ɲininka don dɔ sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔw b'a dɔn waati jumɛn k'i ka di ala ye alakira ko k'i ka di mɔgɔw ye waati min na i ka di ala ye o tuma de la bon a ka di anw ye a ka to yan mais n'a ka di ala ye a ka taa a bɛ taa kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka tasiw bila yɔrɔ ɲɛ ala k'aw bɛɛ sara ala ka hinɛ na ala ka yafa kama ni alakira hɔrɔma ye sɔli ala rasuli alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad wa sallim tasliman assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ ala fo ka ala barkada an bɛ kisi nɛma an b'o ɲini ala fɛ a k'o kɛ a ka kira ba kan n'o ye muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa ɲuman minnu faral'u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka an bɛɛ lajɛlen o la o tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka fɔlen n'o de ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan an bɛ kɛnɛ min kan bi ni o de dimanche avril kalo tile 14 an bɛ alhaji Bunaɲangi ale ka soma yɛlɛma an bɛ o de kɛnɛ kan ni o de kana a di a ka ala ma alhamdulillah ni a fɔra an ka dakurunya fila fɔ o la an b'a ye k'a fɔ an ka duden dɔ taara bi ni Seydi Sɛrifu Usmani Mandela Hayidara ale yɛrɛ ka kuma ye ani a ka Buna minɛli ye tiɲɛ don Buna a ye a yɛrɛ bɛɛ di
Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ma a jɛn'a ka fɛn bɛɛ kɔ k'a ɲɛsin Haidara n bɛ se k'a dɛmɛ ne seko damayira hakɛ la cogo min wa se min bɛ a ye o dɛmɛ sira kan Buna y'o kɛ ni caman bɛ se k'o seereya ko a y'o kɛ ni o de ye yɛrɛdi ye Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ma a bɛ san caman bɔ ne bɛ se k'a fɔ fo ka surunya san 10 ani dɔɔnin na san 11 ɲɔgɔn na yɔrɔ ka dɔgɔ ko karamɔgɔ jɔra yɔrɔ min ko Buna ma jɔ a nɔfɛ yɔrɔ min k'a daminɛ 2008 an ye Dakar kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra Buna ka tournée daminɛw ye karamɔgɔ nɔfɛ ka bɔ o waati ninnu na ka se 2009 an ye Côte d'Ivoire kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ fɛ k'a fɔ k'a daminɛ 2008 ka na bila fo an filɛ 2019 min na a yɔrɔ de ka dɔgɔ ko Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara jɔra yɔrɔ min ko Buna tɛ a nɔfɛ ye o ka dɔgɔ o la an filɛ o kɛnɛ min ka bi a b'an tɔɔrɔ a t'an tɔɔrɔ ko Buna taara sabu silamɛ ni i ɲɔgɔnna taara i ka jɔrɔ bɛ kɛ min ye a n'a ka Ala cɛ nka Buna n'a ka Ala cɛ an ti jɔn tɛ se ka jɔn wɛrɛ sanuya Ala de bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sanuya nka jɔnw ye seere ye ɲɔgɔn kan o la an ye seereya min jɔ Buna kan o de ye k'a fɔ Ala ye siranɲɛbaga don yɛrɛdiba don Ala ma cɛ don cɛ min ni a ɲɔgɔnna sɔrɔli ka gɛlɛn a ɲɔgɔnna sɔrɔli ka gɛlɛn sabu ni Buna kɛɲɛna yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ a bɛ ɲɛ yɔrɔ dɔw la ni cɛ don ni n'a kɛɲɛna fɛn dɔw la i yɛrɛ b'a seereya ko walahi a bɛna ɲɛ yɔrɔ dɔw la Buna y'o cɛ de denmisɛnnin de don a ma san 40 dafa nka bi a bɛ fatu don min jala min b'a bolo o de Ansaru karamɔgɔ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔya de b'a bolo a kalama d'a ma a si ma d'a ma n kɔnna mɔgɔw ɲɛ tɔn na o ma d'a ma o la mun y'a d'a ma ko danaya dara a kan a yera ni min ye a ka cɛsiri n'a ka jija tadihiya min b'a la o de y'a to bɛɛ jɛna Ansaru karamɔgɔ bɛɛ jɛna n'a ye ko an b'a d'e ma an y'a mɛn Ansaru karamɔgɔ dɔw da o y'a seereya ko anw min kan ka kɛ anw fɛ e kelen y'a bɛɛ kɛ ni o de ye ka ye karamɔgɔ kɛrɛfɛ mun ka d'a ye a bɛ mun fɛ e kelen ye anw bɛɛ kumabɔw sira kan Buna gɛrɛla karamɔgɔ la a y'a dɔn mun ka d'a ye a y'a dɔn mun man d'a ye wa a y'a se kɛ ninnu na a ka di Ala ye cogo min a b'a kɛ ten de a ka di Ala ye cogo min a b'a kɛ ten n'o tɛ Buna ka taali an y'o de fɔ an ti dekun ale yɛrɛ tagali la mais an bɛ dekun kuma dɔ la ni karamɔgɔ yɛrɛ ye parce que mɔgɔ min kun y'a dɔn k'a faamu ni waati laban in na ka gɛrɛ a la ka jɛ a ka denbaya bɛɛ kɔ ka jɛ a ka sɔrɔ bɛɛ kɔ n bɛ to karamɔgɔ kɛrɛfɛ o kɛra nin cɛ in de ni a fɔra cɛ min fɛnɛ a bɛ anw ɲɛnafin bɔ an balimakɛ la n'o ye Mɔdɛli Madani ye an fa fɛnɛ y'o de fɔ a kun b'ale ɲɛnafin bɔ o la nka Ala min y'o minɛ o Ala kelen tilala ka nin de minɛ Seyidina Ali don dɔ la a gɛlɛyalen a y'o de fɔ a ko ilallahi ashku la ila nas ashtaki ala al-arda tabqa wala akhillau tazhab a ko ne bɛ n ka kungo fɔ Ala de ye n t'a fɔ mɔgɔw ye a gɛlɛyalen Seyidina Ali ko ten a ko ne ka kungo n ka damakasiw fɔ Ala de ye ne t'a fɔ mɔgɔw ye ɲɛ bɛ dugukolo in na ale b'a nɔ na a tɛ ka taa nka kanuɲɔgɔnw ani teriw mɔgɔ ɲɛnafinbagaw ne Ali ɲɛnafinbɔbagaw n bɛ k'a ye olu bɛ ka taa o la a bɛɛ bɛ segin jɔn ma Ala n'i y'a segin fɛn o fɛn ma i b'a jɛ kɔrɔ i b'a segin Ala yɛrɛ ma n'o tɛ Buna tun bɛ jɔda min na ni maa kan ka ni se dɔ kan k'a to yen o la k'a ka taa n'o ye Ala fɔlɔ de b'a to yen o la sabu a bɛ mission min na o ye Ala yɛrɛ ka baara de nka a k'i wasa Buna ka fadlu belebeleba dɔ ye ko mumini n'i y'a ye i b'a ni nisɔndiya de ye ɲɛda la k'a fɔ Buna diminen filɛ i bɛ mɛn k'o waati ɲini dɛ i bɛ mɛn k'o waati ɲini ani bɛɛ nisɔndiya de b'a ni bɛɛ cɛ nka k'a fɔ Buna diminen filɛ i bɛ mɛn k'o waati ɲini mɔgɔ tɛ jɔn ni Ala cɛ i tɛ se k'o fɔ k'a jɛya nka anw ye min seereya Buna kan walahi ni Ala ko tɛ anw ma foyi y'a la cɛ dɔw bɛ yen n'u tɔgɔ mɛnna Ala ko bɛ jigin kɔnɔ Buna ka histoire bilala o cɛw la n'i y'a mɛn ko Alhaji Buna Ɲang bi a yɛrɛ y'a yɛrɛ wasa ni tɔgɔ ye a y'a yɛrɛ wasa n'i ye tɔgɔ in mɛn i b'a dɔn ko Ala ko mɔgɔ dɔ don quoi wa a kɛra tan nin de don ɲɛnamaya bɛ tan de cɛw fana bɛ ɲɔgɔn dɔn baara de don a bɛ ka kɛ ɲɔgɔn ɲɛna de
et puis an benye be nyonga barala qur'ana en doron fo e malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ay barake nay barake ne ala bna ka barake tawye nga kirab nay amumunu dama abna nyonga barake tawye buna ka bara yira e joro meta ayira ambe dugo ka la ka hire alisla be shula la ka yafa kuye la ku daro nema aka juma farala juma fima on kan bolo no mo de madani fatro juma nyogon dodla afle domina no dimashi kana blan daro ina buna fana ta bena o dongele matuguni dimashi kele kana fana dan daro la femba o dedo tazkira o do amani na ala defe al fo chemunum bi ala kono saya kono kanka ala kanyola كراين آية كلا تشدو دالي ومن المؤمنين الرجال صدقوا ما آحدوا الله عليه فمنهم من قضى نعبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وتشب مؤمنون وليدو من تا ونوكا على تشلا ويا دفا مغبولا منهم صاروا كانكا ومغبولا منهم بسيا كونو كانكا ولا بي أو باشريا كفو مغمنون صاروا كلايدوكا الحج بنيان ألبو أو تشولا afora minum bi ala kono kanka amba nyine ala de fe yarabbi ala kan fana ye o chawla ala kan yere sabati ala kan hamu noya ala kan hinata ba nunum bela amma nyine ala fe sayabi an klingelen soro do mo ka soro ni ala bi nyo fe ala mo kera ala ko kaka ala ya kama ni ala kira hormay sallallahu muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin ambade te veshir filala jaba mawfoka wali mando aka nyama dalla nentuye alhaj bunanyak fatulu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra avril kalo tile 12 ka bɛ juma doma ladɔnniyali kama elhaj bonanyank a bangina san 1980 waati ni ka soma yɛlɛma san 2019 waati a taara ka muso sabato den 8 cɛman 4 ani musoman 4 ni ka si to san 39 la ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala kɛ barika don a kɔ la k'an kelen-kelenna ta kɛ ko ɲɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachiende me tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala kachiende me tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachiende me tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachiende me tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila fala kachiende me nebo tinya wilila dabali jugu kemuri